Ka bella jere l'info tout le monde. Partagez maximum bonne nouvelle baden de bé. Nebelmaou, billet le 9, billet lundi le 9 octobre 2023. Billet lundi le 9 octobre 2023. Ansigi kounye mounye. Minye ya famia bala Kidal. Ambe Kidal kono déjà. Ambe Kidal kono. Ane Kidal teteme 20 km ka. Ane Kidal teteme 20 km ka. Amena andadu olako. Wala wala. Malini, comment ça s'appelle? Anga Surasu ni Kidal, même pas 20 km. Amena andadu olako. Wala wala. Nambola eno. Ya famia bala minye anifis. Ya famia bala anga Surasu donaye. Ambo imaji fana yera aula. Nantemena kaboeno. Minye Kidal yera kononaye. Ya famia bala turosu munu tunye marfata. Ku ya famia kobe mali tla. Kobe mali chi. Muso jugu munu donkolo ngolo. Olu fana be tegere fola yende. Obe doone ko lube anga arme kumbe. Ko mali arme setola do Kidali. Ko lube anga arme kumbe. Ya famia bala. Sema muso. Ibado a chela ka be bolla. Muso munu tura Kidali. Ya famia bala. Si jugu munu tura Kidali. Olube ya famille bala dona Kidali konona na ko olube anga Surasu kumbe ngache setiye wati mina ni nana kibe ya meme ate marcho asimi na e chauche sore na e muso fen sore aya bebo bara la parce que kafiri dondu ni muso jugu nu de donkolo nu de anma ambe ofra emazika la kayira awla nan temena kabo no minye semasi imam duko ka ton ne refa ka ton semasi kɛra ɲugun tan fɛn ye bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi la kunu ne ye quartier min don ɲɔgɔn na Paris kɔnɔ n ye quartier min don ɲɔgɔn na Paris kɔnɔ walahi i mana taa fa ye fɛn fɛn kɔnɔ k'a daminɛ premier étage fo 8e étage i mana don so fɛn fɛn kɔnɔ semasi tɔgɔ jugu de bɛ ka fɔ ye semasi bɛ ka nɛni ye semasi bɛ ka buruja ye hali kawji ma ka di bi ka tɛmɛ semasi kan hali arasbaci ma ka di bi ka tɛmɛ semasi kan hali samiya bo kɛnɛ o makadi bi ka tɛmɛ semasi kan ni ye semasi salen de ka tila ka sudu semasi tɛ don dala fo ka diɲɛ dugukolo meleke bila n'o y'o fɔ yan dɛ n ko masa kelen tile tɛ diɲɛ laban n ko cɛw cɛ mana maga asimina n ko malo b'a kɔfɛ kunu ne ye fa ye min don ɲɔgɔn na a ka ca ni tan ni kɔ ye walahi bɛɛ bɛ semasi kan bɛɛ bɛ k'u dɔgɔya bɛɛ bɛ k'u nɛni bɛɛ bɛ ka daji t'u kun na bɛɛ tigɛr'u la an bɛna an da don o la ko explication di aw ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle Haidara ko Haidara taara comment s'appelle Diko ka so ko ka taa delili kɛ ko bɔli min bɛna kɛ le 13 i y'a faamuya b'a la k'a b'a ɲini fɛ k'o kana bɔ mais an bɛna an da don o la quoi ni cɛkɔrɔba ninnu ne y'a f'u ye ko fɛn bɛ yɛlɛ u la ɲɛ tɛ fɛn min da kɔnɔ an bɛna an da don o la n'an bɔra yen min ye MINUSMA ye caman bɛ ka Mali bila an bɛna o fana image yira o la min ye MINUSMA ye caman bɛ ka ji kɛ bidon kɔnɔ parce que an donna Kidali cɛw cɛ mana sɔrɔ o lamini ninnu na bilahi bɔmu jugu min b'an bolo an b'a ci la o b'a dɔn caman bɛ ka ji kɛ bidon na bi comment s'appelle MINUSMA mɔgɔw an b'o ja fana yira aw la yanni an ka don an sigikunba kɔnɔ an bɛ Baculi Ɲangi fo musobaw ka musoba muso in bɛ ka dɛmɛ kɛ Mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma dɛ fantanden fɛn fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ni ekɔliso taga n'o minɛn se t'i ye walima ni a fini se t'i ye Baculi ye fini san ka di fantanden bɛɛ lajɛlen ma fantanden minnu ni se t'u masaw ye ka ekɔliso minɛn san ka d'u ma Baculi ye ekɔliso minɛn san ka di fantanden bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Baculi fo ka wali ɲuman dɔn n'a tun man ɲi anw t'a tɔgɔ fɔ ni Mali ko tun tɛ anw t'a tɔgɔ fɔ Baculi bɛ ka fantanw dɛmɛ bi a ka bon hakili ma ni Baculi tun tɛ fantanw tun tɛ lafiya ni Baculi tun tɛ fantanw tun bɛ sɛgɛn dɛ fantanden fɛn fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ni se t'u ye Baculi y'a bɛɛ dɛmɛ a bɛɛ bɛ se k'a ka kalan kɛ cogo min na ka ɲɛ ekɔliso minɛnw sanna ka d'u ma saki sanna ka d'u ma i y'a faamuya b'a la kaye sanna ka d'u ma fɛn bɛɛ lajɛlen sanna ka d'u ma Baculi an ka foli bi ye i ka ɲi bi i ka ɲi sini i bɛ hinɛ fantanw na i ka wari i bɛ ka tila i ni fantanw cɛ Baculi président musow tɛmɛna yan u ye anw ka nafolow suɲa centaine de milliards fantanw ma dɛmɛ dulɔbaw tun bɛna san Faransi kɔnɔ yan président musow tɛmɛna yan a dalilu bɛ an bolo a preuve b'an bolo a fɛn bɛɛ lajɛlen b'an bolo waati min na denmisɛnninw tɛ kalan na san 2 président musow bɛ ka miliyari fusugu dulɔ buteli kelen 1 million et quelque o de la ni ne ye mɔgɔ dɔw ye ko i bɛ dɔ fɔ Baculi ma
ne tigɛlen b'u la bi quoi bilahi muso min taara wari ɲini jamana kɔ kan ka wari sɔrɔ ka na tila ni fantanw cɛ i bɛ ala jugu dɔw de sigilen ko bɛ bi muso kan da tɛ muso min na muso min tɛ bɛɛ jaabi a t'a da don ko bɛɛ la ni bin'o kan i ni ala de bɛ ɲɔgɔn na batuli an bɛ ɲɔgɔn bolo k'i fo k'i waleɲuman dɔn o n'a san ne balimaw an sigikunba ye mun ye comment ça s'appelle mali sɔrɔsiw u donna kidali ni n ko donna kidali n bɛna fɔ aw ye sisan aw b'a faamuya n bɛna wala aw b'a faamuya i b'a dɔn an tɛmɛna anifis ni kidali cɛ kilo 60 an tɛmɛna yen déjà yen contrôle b'an bolo n bɛna o image k'a la an ka sɔrɔsiw yɛrɛ o kuma fɔ ka wala ka bara ci an bɛna o image yira la an tɛmɛna anifisi ani kidali bɛ 20 km de la dugu dɔ bɛ yen nɔ ko taliki an donna o dugu la an taara terrorisiw sɔrɔ yen sema terrorisiw sɔrɔ yen nɔ an y'olu kun ci k'u da fara an tɛmɛna taliki la an taara dugu wɛrɛ fana bɛ yen nɔ ko farasi i y'a faamuya b'a la a farasi an taara o dugu fana la an ye sema terrorisiw sɔrɔ yen nɔ an y'o kun ci k'u da fara nin b'a yira ko an bɛ kidali mali ni kidali 20 km i y'a faamuya b'a la an dontɔla i y'a faamuya b'a la taliki an ye terroriste fɛn sɔrɔ an y'a bɛɛ faga on est kidali an ye kidali bɛɛ de lamini quoi mali sɔrɔsiw ye kidali bɛɛ lamini ye wa an ka sɔrɔsiw bɛ c'est à dire que mali territoire bɛɛ lajɛlen b'an ka sɔrɔsiw bolo bi mali territoire bɛɛ b'an ka sɔrɔsiw bolo taliki ani kidali tɛ tɛmɛ 20 km kan a bɛ komi kidali donda a n'a bɔda an y'a bɛɛ lamini i y'a faamuya b'a la mais an ma don kidali yɛrɛ dugu kɔnɔ fɔlɔ ka da kun jumɛn kan bɔmu jugu minnu bɛ dugukolo duguma ani bɔmu jugu minnu bɛ kidali dugu kɔnɔna la an bɛ k'olu de bɔ dugukolo duguma ka sɔrɔ ka i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka fɛrɛ an ka baaraw ma parce que o tun ye kidali bɛɛ lamini ni bɔmu jugu de komi an dontɔla min filɛ kidali yan'an ka don fɛn jugu minnu bɛ dugukolo duguma an bɛ k'olu de i y'a faamuya b'a la sɔgɔ bɛ fɔlɔ k'olu labɔ n'olu bɛɛ bɔra waati min na an bɛ sɔrɔ ka fɛrɛ kɛlɛ ma sinon an bɛ kidali an bɛ don min na komi bi depuis vendredi i y'a faamuya b'a la an ye taliki minɛ i y'a faamuya kidali dugu fitinin dɔ bɛ yen nɔ ko taliki an ye yen minɛ terroriste fɛn tun bɛ yen nɔ i y'a faamuya b'a la n'an y'u sɔrɔ yen an y'a bɛɛ faga a farasi ko dugu u ka dugu wɛrɛ bɛ yen nɔ ko a farasi an y'o fana minɛ terroriste fɛn tun bɛ yen an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara ala ka barika don asimi na ni asimi tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ ni asimi tun ma na anw tɛ lafiya ni asimi tun ma na a tɛ jɔ kidali bɛ an tɛgɛ kɔnɔ bi parce que mɔgɔ tɛ don kidali bi mɔgɔ tɛ bɔ kidali contrôle b'an bolo k'a daminɛ i y'a faamuya b'a la alizeri ni kidali cɛ mali sɔrɔsiw bɛ yen k'a daminɛ i y'a faamuya b'a la kidali ni moti cɛ mali sɔrɔsiw bɛ yen kidali bɛ camancɛ de la sisan an ka sɔrɔsiw y'a fan bɛɛ lajɛlen lamini sɔsɔ cogo tɛ nin kuma in na wulu cogo t'a la i y'a faamuya b'a la ni mɔgɔ minnu ma d'a la fana a bɛ se ka taa ko ɲɛɲini kidali dugu min bɛ yen ko taliki ani kidali tɛ tɛmɛ 20 km kan i bɛ se k'i to taliki ka mɔgɔw wele kidali kɔnɔ i bɛ se k'i to taliki i y'a faamuya b'a la ka kule ni kulela mɔgɔ minnu bɛ kidali o b'i laminɛ wa kidali contrôle bɛɛ b'an bolo bi i y'a faamuya b'a la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sema terrorisiw i y'a faamuya b'a la o ye kidali fan bɛɛ lamini ni bɔmu jugu ye walasa an ka sɔrɔsiw dontɔla kidali u ka taa bi jan kɔnɔ bɔmu ka wuli n'an ka sɔrɔsiw ye k'u faga walima ka an ka minɛnw jeni mais ala bɛ ko min na a ma tiɲɛ asime nin ko in bɛɛ ɲɛ sigi i y'a faamuya b'a la ka ni labɛn bɛɛ lajɛlen sabati bɔmu tɛ se ka foyi kɛ an ka sɔrɔsiw la tuguni bɔmu tɛ se ka foyi kɛ an ka minɛnw na tuguni i y'a faamuya b'a la ala ni asimi ka cɛsiri bolo a minɛnw bɛ irisi bolo bɔmu bɛ fan o fan fɛ blende sugu dɔ bɛ yen nɔ a b'a bɔmu bɛɛ lajɛlen fili ka bɔ dugukolo duguma a bɔmu c'est à dire bɔmu bɛ dugukolo fan o fan fɛ i y'a faamuya ni blende y'i ɲɛsin yen dɔrɔn bɔmu yɛrɛ bɛ sauter ka bɔ yen wa a tɛ se ka foyi kɛ blende la o minɛnw b'an bolo sema mɔgɔw ye bɔmu don fan bɛɛ fɛ komi anw dontɔla min filɛ kidali an setɔla min filɛ kidali sema mɔgɔw u yɛrɛ bɛ ka taa c'est à dire que u bɛ ka taa don u yɛrɛ ka bɔmu jugu la u yɛrɛ ye bɔmu jugu min don dɛ u bɛ ka taa tagama o kan sema terrorisiw bɔmu bɛ k'u yɛrɛ faga kɔlɔn jugu jiri a bɛ kara yɛrɛ kɔnɔ sema terrorisiw u yɛrɛ ye bɔmu jugu min turu walasa an ka sɔrɔsiw ka taa bin jan kɔnɔ u yɛrɛ de bɛ ka taa yɛlɛ u ka bɔmu jugu kan bi a bɛ k'u bɛɛ bata sauter n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la kɛlɛ cogo tɛ mali la bi mɔgɔ tɛ se mali la bi tiɲɛ bɛ c'est à dire mali bɛ tiɲɛ de kan an ma foyi ɲini mɔgɔw fɛ ko kidali ye anw ka jamana de an tɛ fɛ a ka tila cogo fana t'a la dɛ wa mali tɛ se ka kɛlɛ sema terrorisiw yɛrɛ ye bɔmu jugu min don walasa an ka sɔrɔsiw ka minɛnw ka tiɲɛ walasa k'an ka sɔrɔsiw faga
bombe ka sema mɔgɔ yɛrɛ de faga bi u yɛrɛ ye bɔn min don walasa an ka sɔrɔsiw bɛ se ka faga cogo min na bɔn bɛ k'u yɛrɛ de faga bi ala bɛ ko min na a tɛ tiɲɛ dɛ ala bɛ ko min na a tɛ tiɲɛ wa u yɛrɛ ye bɔn min don walahi a bɛ ka fagali to k'a ka bon hakili la parce que u tun y'a don Kidali fan bɛɛ de fɛ u tun bolo y'a faamuya b'a la o ye bɔn minnu don o sababu la an ka sɔrɔsiw tɛ se ka don Kidali mais u y'a dɔn k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ye Kidali minɛ u yɛrɛ bolitɔ la k'u bɛ taa Alizeri i y'a faamuya la u ka mobili bɛ ka taa yɛlɛ bɔnbu kan a bɛ k'u bɛɛ faga bɔnbu bɛ k'u bɛɛ faga ala ka barika don tiɲɛ la wa n'an bɛ taa an bɛ se sema sɔrɔsi fɛn fɛn tun bɛ ka boli ka taa Kidali u taara yɛlɛ u yɛrɛ ka jan kɔnɔ u taara bin u yɛrɛ ka jan kɔnɔ u taara bin u yɛrɛ ka bɔnbu jugu kan bɔnbu jugu bɛ k'u bɛɛ faga n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bon an ye nin baaraba kɛ ka taliki minɛ a farasi k'olu bɛɛ minɛ olu bɛɛ bɛ an ka contrôle kɔnɔ bi an ni Kidali tɛ tɛmɛ 20 km kan Ras Bala ira de l'homme tranquille depuis Paris Kidali 20 km i bɛ se k'i to taliki ni kulela Kidali kɔnɔ mɔgɔ b'i laminɛ i bɛ se k'i to taliki c'est pas la peine i ka téléphone ta k'i bɛ mɔgɔ wele Kidali i jɔ taliki dɔrɔn n'i ko wow mɔgɔ b'i jaabi n ka cɛ i b'i to taliki n'i ko karisa n mago b'i la a b'a fɔ n bɛ sira la ka na c'est pas la peine i ka téléphone ta k'i bɛ mɔgɔ wele an bɛ Kidali kɔnɔ bi Kidali an y'a bɛɛ entouré an ye Kidali bɛɛ entouré ala ka barika don tiɲɛ la ne balimaw sema sɔrɔsiw u y'a dɔn k'a fɔ ko baara banna pewu Kidali muso jugu minnu ye denkolonw wolo ka se jugudenw wolo i y'a faamuya la k'u cɛw poussé u ka Mali ci muso minnu tun bɛ Azawadi drapeau i y'a faamuya la Mali drapeau k'a siri fale la walima ka Mali drapeau k'a da dugu ma ka tagama kan walima ka Mali drapeau da dugu ma k'u bo k'a kan o lagasaden ninnu de bɛ don an na bi k'olu b'an ka sɔrɔsiw kunbɛn Asimi ninnu ye sijugudenw de ye dɛ ninnu muso ninnu de ye denkolonw wolo ni muso ninnu de y'u cɛw poussé k'u ka Mali tila an ɲa tun b'u la o waati min na se tun tɛ anw ye waati min na buwa tun bɛ Mali kun na muso jugu minnu tun bɛ kule la ko Mali ka tila i y'a faamuya b'a la u ka passeport ka dilan u ka wari ka dilan olu dɛsɛlen bi k'olu bɛ tɛgɛrɛ fɔ an ka sɔrɔsiw kɔnɔ aw kan'u to yen dɛ n'aw donna Kidali si juguden fɛn fɛn bɛ yen a y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara muso jugu tɛ foyi wolo ni denkolon tɛ ninnu de ye si jugudenw wolo ka denkolonw wolo ka tila k'u pousser i y'a faamuya b'a la k'u ka Mali tila bi u dɛsɛlen u ta tiɲɛnen k'olu bɛ an ka sɔrɔsiw kunbɛn ni tɛgɛrɛ ye an ka sɔrɔsiw dontɔla min filɛ Kidali si juguden minnu tun bɛ muso kolon minnu tun bɛ yen lasi minnu tun bɛ yen u farala ɲɔgɔn kan bi ko Mali sɔrɔsi k'olu b'an ka sɔrɔsiw kɔ ala n ko n'an bɛ taa an bɛ se a y'u lajɛ dɛ aw lajɛ dɛ olu de filɛ nin ye Mali drapeau i jɔ n ka misiki in bɔ a la ka na taa n ka video tigɛ a y'a lajɛ Mali drapeau de filɛ u bolo mɔgɔ minnu tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u tɛ ko u tɛ sali muso minnu ye denkolonw wolo k'u bila Mali kɔnɔ olu de filɛ dɔn na bi k'olu bɛ an ka sɔrɔsiw kunbɛn k'olu bɛ Mali armée kɔ k'olu bɛ Asimi fɛ mais a tɛ marché dɛ Asimi n'aw tɛmɛna ninnu na ninnu bɛ tila ka denkolon caman wolo tuguni o denkolon ninnu bɛ bila faso la a kan'u to yen dɛ mɔgɔ dɛsɛlen n'a ye yafa ɲini bilahi hali ala yɛrɛ t'o yafa minɛ ala y'a fɔ dɛ waati min na ni se b'i ye n'i ye ale ala ɲini ale ala bɛ hɛrɛ k'i ye se b'i ye waati min na n'i kɛra ala fɛ walahi ala bɛ k'i fɛ mais i dɛsɛlen ko e bɛ ala ɲini bilahi ala t'i fɛ ala ka sira t'i la ni muso jugu ninnu de ye denkolonw wele ka i y'a faamuya b'a la k'u cɛw pousser u ka Mali ci bi Kidali contrôle b'an bolo bi o mɔgɔ kelen ninnu bɛ Mali drapeau ta k'olu bɛ Mali fɛ kunu a image b'an bolo a fɛn bɛɛ b'an bolo ninnu de tun bɛ ka Mali drapeau da dugu ma k'u bo k'a kan k'u sugunɛ k'a kan i y'a faamuya b'a la k'a siri fali la bi n'olu taara anw ka drapeau ta k'olu bɛ anw ka sɔrɔsiw kɔ k'olu b'an ka sɔrɔsiw kunbɛn o ye dɛsɛ de ye o on n'a rien à foutre avec vous aw tɛ maliyɛnw yɛrɛ ye ni maliyɛn joli tun bɛ aw la walahi Mali tilaliko tun man ka bɔ aw da kɔnɔ mais aw dɛsɛlen bi k'aw b'an ka sɔrɔsiw kunbɛn Asimi aw kana sɔn dɛ Sadio Kamara n'a ye ninnu fɛn fɛn sɔrɔ a ye tɛmɛ n'u ye o filɛ nin an bɛ n'u ka image wɛrɛ yira aw la n'a ye ninnu fɛn fɛn sɔrɔ a ye tɛmɛ n'u ye dɛ a filɛ u ka image wɛrɛ filɛ nin
Kunu aye Assimi Koita tɔgɔ mɛn ninnu da kɔnɔ bi o bɛ ka dɔn kɛ aye Assimi Koita ka ɲi Assimi Koita an b'i kɔ a tɛ marché yan dɛ bana jugu fura ye fura jugu ye n'an ye fɛn fɛn sɔrɔ dɔn na ye e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye fo k'aw siya de ka tunu ka bɔ Mali kɔnɔ parce que aw ye si jugudenw de ye ne t'a fɔ ka nɔgɔtɔ a la dɛ ne b'a bɛɛ de fɔ parce que aw ye marakaw de ye a tɛ tɛmɛ a la dɛ tɔɔrɔ min bɛ Mali kan bi aw muso jugu ninnu de y'a lase Mali ma parce que muso jugu tɛ foyi wolo ni denkolon tɛ muso jugu tɛ furu foyi ma ni cɛkolon tɛ bi u dɛsɛlen u barika bannen o bɛ dɔn na yen nɔ ko Assimi Koita an b'i fɛ an b'i kɔ wa Mali sɔrɔdasiw bienvenue au Kidali wallahi c'est à dire que n'a bɛ ninnu kun ci k'u da fara aw kana filima kana foyi n'aw donna Kidali ni fɛn fɛn bɛ yen a y'a bɛɛ éliminer ka bɔ yen Mali jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye ninnu de kunu anw ka drapeau ninnu de tun b'a jɛni kunu anw ka drapeau ninnu de tun b'u bɔ k'a kan ni musokolon ninnu a image bɛ yen o n'an ye nkalon tigɛ Ala kana hɛrɛ ka ɲɛ bi olu barika bannen u dɛsɛlen u ta tiɲɛnen ko bɛ Assimi tɔgɔ b'u da kɔnɔ joli tɛ suma nɛn kan an fa minnu sara olu bɛ se ka wuli wa an ka dugu minnu jɛni n'aw bɛ se ka réparer bi wa an balima minnu ta tiɲɛni nin ko in na a bɛ se k'olu lawuli lahara ka n'u lajɔ kɛnɛ kan wa ka n'u d'u famille ma wa a tɛ marché dɛ tɔɔrɔ min b'an kan aw muso juguden ninnu de y'aw cɛw poussé k'u ka Mali ci bi aw barika banna Mali kɛra c'est à dire que Kidali kɛra Mali ye k'aw bɛ anw ka sɔrɔdasiw kunbɛn k'aw b'an ka sɔrɔdasiw fɛ k'aw bɛ Assimi fɛ Assimi fasa bɛ ka da bi a tɛ marché dɛ wallahi a y'a sɛbɛn ka bila yen Assimi n'aw tɛmɛna ninnu na ninnu bɛ tila ka denkolon o bɛ tila ka dɔ wɛrɛ wolo tuguni ka bila Mali kɔnɔ n'u ye denkolon wɛrɛ wolo ka bila Mali kɔnɔ o bɛ kɛ Mali ma tɔɔrɔ ye tuguni nin kuma in sɔsɔ cogo tɛ nin na dɛ Assimi n'aw tɛmɛna ninnu na n'a ye ninnu to yen ninnu bɛ tila ka si jugudenw wolo tuguni olu bɛ kɛ Mali ma kɔlɔlɔ ye e ni Ala na tila cɛ ni maliyɛn joli tun bɛ ninnu na ninnu bɛ Mali drapeau fara wa ka Mali drapeau k'a da dugu ma k'u bɔ k'a kan ninnu tun b'a kɛ wa u tun t'a kɛ dɛ maliyɛnw tɛ o tɛ Mali fɛ u dɛsɛlen bi ko Assimi Koita tulo tɛ nin na Assimi Koita ɲɛ tɛ aw la Assimi Koita bɛ koda aw ka garankɛ ma min da bagolo kan i bɛ nin fɔ sisan dɔw b'a fɔ non ko Tamasɛkiw ye maliyɛn dɔ ye ninnu tɛ Tamasɛki yɛrɛ ye o ninnu bɔra fɔ lahara de ka n'u sigi Kidali wa ça veut dire que ninnu de ye jugu poussé bi nko ça a bɛɛ kɛra ɲɛna quoi le temps de bois i tun bɛ nin musokolon ninnu de ye Mali drapeau bɛ taa dugu ma ninnu mɔgɔ kelen ninnu i tun b'olu de ye Mali drapeau bɛ taa dugu ma bi n'olu nana ayi Assimi Koita i cɛ ka ɲi Assimi Koita an b'i kɔ Assimi Koita yayi bilahi aw bɛ kule fo k'aw da fara n'an y'aw sɔrɔ Kidali an bɛ koda aw ka garankɛ ma min da bagolo kan musalaha tɛ yen dɛ bana jugu fura jugu ye tɔɔrɔ min bɛ anw kan bi aw don kunu aw ma dɔn kɛ ka Mali président lafasa o kunu se tun tɛ anw ye aw m'aw si ye ka Mali dɛmɛ kunu tɔɔrɔ tun bɛ anw kan aw ma dɔn kɛ k'aw ka soutien bɛ Mali ye dɛ Mali drapeau tun bɛ taa dugu ma Mali tun bɛ nɛni Mali tun bɛ buruja bi anw kɛn bɛ ka se sɔrɔ ko an ka sɔrɔdasiw k'aw b'olu kunbɛn ni tɛgɛrɛ ye k'aw b'an ka sɔrɔdasiw kunbɛn ni dɔn ye k'aw b'an ka sɔrɔdasiw kunbɛn ni Assimi tɔgɔ ye a kana ninnu to ye dɛ n'a ye ninnu to u bɛ tila ka denkolon caman de wolo tuguni k'o bila faso la n'a ye ninnu to yen o bɛ si juguden caman de wolo tuguni o bɛ bila faso contrôle la parce que malankolon tɛ foyi wolo ni malankolon tɛ aw barika bannen ko aw bɛ dɔn kɛ aw dɛsɛlen ko yaya Assimi mais va te faire foutre cɛ tan tɛ yen dɛ aw de ye fitinɛ kolokolo ye aw de sɔnna Faransi ka jɔnya ma aw de ye layidu ta Faransi ko a bɛ Mali ci kunna aw ma dɔn kɛ ka Mali dɛmɛ kunna aw ma tɛgɛrɛ fɔ Mali président kun tɔɔrɔ tun bɛ anw kan waati min na se tun tɛ anw ye waati min na o don aw ye mun kɛ Mali ye foyi ye bi aw barika bannen ko ayaya Assimi n'aw ka dɔnkili kolo y'a faamuya b'a la n'u ka fini lagasa ninnu n'o ye fini don a peinture bɛ to ne yɛrɛ c'est que hali mɔgɔ yɛrɛ tɛ jarabi ninnu na quoi n'o ye fini lagasa in don sisan o fini peinture bɛɛ bɛ to fari la o tɛ ko o tɛ Ala dɔn i y'a faamuya wa n'an ye fɛn fɛn sɔrɔ yen
n'a nye fɛn fɛn sɔrɔ ka ya Asimi an bɛ Asimi tɔgɔ sama ka bɔ gɔnɔ kɔnɔ ye bana jugu fɔ i bɛ dɔw mankan mɛn maliyɛnw don ninnu tɛ maliyɛnw ye ni maliyɛnw tun don o tɛ bila Mali contrôle la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Anifis an ka sɔrɔdasiw i y'a faamuya b'a la yen contrôle b'an bolo an b'o dalu yira u la. Et ses alentours. Donc la situation sécuritaire, elle est sous contrôle, mais reste toujours imprévisible. Parce que l'ennemi, bien qu'il a été suffisamment sonné par notre force de frappe, s'est replié, mais il y a toujours des éléments dans la nature, donc qui peuvent tenter des actions contre nous. C'est un sentiment de fierté pour moi, pour les hommes. L'état de moral aussi de la troupe est au beau fixe. Oui, une fierté pour les jeunes officiers et leurs troupes, car il s'agit de combler les attentes du peuple malien. Et c'est avec un moral de fer que les femmes accomplissent cette noble mission de sécurisation de l'ensemble du territoire national. C'est vraiment de rassurer davantage le peuple malien, de leur dire que nous les femmes, nous sommes là. Nous ne ménagerons aucun effort, aucun sacrifice n'est de trop pour la pacification du Mali. Les populations ont trop souffert de cette situation. Nous sommes là, nous les protégerons. Nous défendrons l'intégrité du Mali, du nord au sud, d'ouest en est. Avec cet exploit militaire, les jours à venir seront très décisifs dans la reconquête des autres villes de la région. Voilà, Vive la femme! Ala ka barika don an ka sɔrɔdasiw la, Ala ka barika don Asimi na. Asimi i sara bɛ Ala bolo ni tuma na maliyɛndenw tɛ lafiya. Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye bi k'a daminɛ Kayi fo Kidali. I y'a faamuya b'a la a bɛɛ b'an ka sɔrɔdasiw bolo bi n'an ye cɛw cɛ sɔrɔ an ɲɛ ye e ba ka wolo bɛ kɛ foyi a tɛ kɔrɔbɔ dɛ a minɛnw b'an bolo a cɛw b'an bolo a dusuw b'an kɔnɔ bi i y'a faamuya b'a la trosi sema fɛn fɛn tun bɛ yen a bɛɛ y'i kun da Kidali k'a bɛɛ bolila ka bɔ Kidali kɔnɔ Kidali territoire bɛɛ kɛra an ta ye wa ka bɔmu jugu fɛn fɛn tun bɛ dugukolo duguma an bɛ k'a bɛɛ bɔ dugukolo duguma ka sɔrɔ ka an ka territoire i y'a faamuya b'a la k'a ko k'a jɛ ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka bɔ Bamakɔ ka t'u sigi Kidali i y'a faamuya fan bɛɛ libérelen don mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ n'aw tɛ fɛ ka to Bamakɔ tuguni n'a ka di aw ye taa sigi Kidali Kidali bɛɛ kɛra Mali ta ye an bɛ an ka sɔrɔdasiw ka image wɛrɛ k'a la i y'a faamuya b'a la yan'an ka se semasi mɔgɔw ma a y'a lajɛ u ka image wɛrɛ bɛ min jɔn k'o k'a la wala filɛ. Oui, ça y est, c'est fait. Les femmes ont pris tôt ce samedi matin le contrôle total de la localité d'Anefis dans la région de Kidal. Cela au terme d'intenses combats contre les terroristes qui avaient dressé un rideau défensif le long du parcours Gao-Anefis. Si le bilan n'est pas encore établi, il faut souligner, précise un communiqué de l'état-major de l'armée, que les évaluations sont en cours et tout est mis en œuvre pour la sécurité des personnes et de leurs biens. Cette entrée à Anefis est considérée pour que vidéo kana janya ni preuve de information à la source ka ira malien den bɛɛ la bɛɛ k'i hakili sigi ko min ŋɔmi na mɔden baara banna pewu foyi tɛ yen tuguni Mali dugukolo bɛɛ kɛra an ta ye grâce à Asimi grâce à an ka sɔrɔdasiw grâce fasoden ɲumanw Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye sɔsɔ cogo t'a la i y'a faamuya b'a la Mali dugukolo bɛɛ kɛra an ta ye bɛɛ k'i hakili sigi vendredi an tun bɛ Kidali donda de la min ye Taliki ye Kidali donda an tun bɛ Taliki sema trosi fɛn fɛn tun bɛ an y'a bɛɛ faga n'i sera Taliki sera Kidali n'a man di mɔgɔ min ye t'a lajɛ Taliki ni Kidali cɛ 20 km Kidali an y'a bɛɛ lamini k'a bɛɛ munumunu maa tɛ don maa tɛ bɔ an ka contrôle bɛ yen n'i bɔra Alizeri k'i bɛ don Kidali an b'i kun ci n'i bɔra yan fɛ k'i bɛ don Kidali an b'i kun ci territoire bɛɛ b'an ka sɔrɔdasiw bolo Asimi ni tuma na anw tɛ lafiya o de la ne y'a fɔ ni Ala bannila de i bɛ bila Asimi contrôle la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na semasi mɔgɔw la ne balimaw kunu n taara dugu kɔnɔ kunu ka daminɛ samedi dimanche i y'a faamuya b'a la n ye faye min don ɲɔgɔn na ka daminɛ Paris 18e Paris 20e Paris i y'a faamuya b'a la Paris 14e Paris 12e n ye faye min don ɲɔgɔn na ka ca ni faye ta ni kɔ ye n'i donna faye kɔnɔ ka daminɛ premier étage fo 8e étage semasi tɔgɔ jugu de bɛ mɔgɔw da kɔnɔ bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ semasi ma bɛɛ bɛ ka semasi nɛni bɛɛ bɛ ka semasi buruja bɛɛ bɛ k'i daji tu semasi kun na semasi kɛra komi samiya bo maliyɛndenw bolo bi ne y'a fɔ yan dɛ n ko masa kelen tile tɛ diɲɛ laban hadamaden walahi se b'i ye waati min na i kan ka sabali o waati a filɛ nin semasi fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ semasi i y'a faamuya b'a la u bɔra dadennin fɛ u nɛgɛ tɛ maliyɛnden si la ka da mun kan semasi de t'i sigi k'olu bɛ bɔ le 13 octobre
waati min na Mali bɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ maliyɛn den dɔ de sɔrɔla Bamakɔ kɔnɔ k'olu bɛ Asimi bɔ a place la nin de ye u kogoya maliyɛn den bɛɛ ye maliyɛn den bɛɛ y'a faamuya bi k'u ta tɛ Mali ko u ta tɛ Ala ko ye c'est à dire que u tɛ bɛɛ bɛ ka ɲugun la bi race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris kunu ne ma don faye kɔnɔ min ye semasi tanu a tɛ yen kunu ne ma don faye kɔnɔ min ye semasi tɔgɔ duman fɔ a tɛ yen semasi tɔgɔ jugu de bɛ mɔgɔw da kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko ne ma ko walahi ni se tun b'olu olu tun bɛ bɔ Faransi yan i y'a faamuya bala ka taa semasi mɔgɔw ka taa bɛɛ faga walahi n bɛ kali Ala la tellement que ɲugun bɛ mɔgɔw la bi n'a fɔra mɔgɔninfin ma k'a to n'i m'a to n'a to ni kɔrɔ kelen b'a cɛ wallahi ne ye fa ye fɛn fɛn don ɲɔgɔn na wallahi n kelen de bɛ dan kaburu kɔnɔ ne ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ semasi fɛ ma mɔgɔ ye min bɛ ka semasi dɛmɛ bɛɛ bɛ ka semasi nɛni bɛɛ bɛ ka dimi semasi kɔrɔ bɛɛ bɛ ka semasi lagosi ne semasi kɛlen su de semasi wallahi n bɛ kali Ala la u sara kɔ a tɛ se ka ko dilan tuguni n'olu ka ko bannen de pewu wa maliyɛn tɛ k'u fɛ fo ka diya dugukolo meleke parce que Ala ko tɛ Mali ko tɛ place ko ani wari ko bɛɛ tigɛra semasi la depuis aw ka bɔli fɔlɔ ne y'a fɔ yan dɛ n ko aw ka dabila kɛlɛ cogo tɛ Asimi na Asimi ye baara min kɛ a kɛra tilegan de fɛ a ma kɛ su fɛ dɛ avion sanna dontɔla maliyɛn denw y'a ye blindé sanna a dontɔla Mali kɔnɔ maliyɛn denw y'a ye kunu kɛlɛkɛ minɛn tun tɛ an ka sɔrɔsiw bolo kunu se tun tɛ an ka sɔrɔsiw ye Asimi minɛn san ka di an ka sɔrɔsiw ma n'i k'i bɛ Asimi kɛlɛ ni malo tɛ foyi sɔrɔ n ye nin fɔ semasi ye masa kelen tile tɛ diɲɛ laban a ye présidents sigi kunu ka tila k'u gɛn ka tila ka n'aw jɔ anw da la k'olu ka yafa aw ma k'aw tun t'u dɔn de mɔgɔ bɛ se k'i si kɛ nin na wa ka ATT gɛnya ka tila ka n'i jɔ bɛɛ ɲɛna ko ATT yafa an ma an bin n'i kan de ka misiw yɛlɛma ka kɛ kise ye ka buwa sigi an kunna an ye buwa c'est à dire que buwa nana kɛ an bolo jugu sago ye u wulila buwa fana kama ka buwa gɛn ka bɔ yen ka bubu ninnu sigi yan ka mugutarawa ninnu sigi yan hali bi k'olu bɛ Asimi bɔ yen ni Asimi bɔra n'u nana ni mɔgɔ wɛrɛ tuguni o bɛ n'u jɔ an da la Asimi yafa o tɛ marché yan tuguni aw dati de banna aw primera aw kɛra poubelle ye soit aw bɛ sigi aw yɛrɛ ma walima fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bilahi o ye malo sɔrɔ a ka bɔ maliyɛn yɛrɛ t'u fɛ diɲɛ kɔnɔ quoi bilahi u nɛgɛ bɔra bɛɛ la bɛɛ y'u sɔn kolon dɔn bɛɛ y'u jogo dɔn ne ye Faransi bɛɛ don ɲɔgɔn na ka Paris bɛɛ don ɲɔgɔn na semasi ɲugun bɛ maliyɛn den bɛɛ la tunga la yan maliyɛn den bɛɛ bɛ ka semasi buruja maliyɛn den bɛɛ bɛ ka dɔ fɔ semasi ma maliyɛn den bɛɛ bɛ ka ya faamuya la i daji tu semasi kunna a bɛɛ ko k'a tigɛra semasi la wa mɔgɔ tɛ semasi yɛrɛ fɛ Faransi kɔnɔ yan mɔgɔ tɛ Paris kɔnɔ min bɛ semasi fɛ n ye n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma mɔgɔ tɛ yan min bɛ semasi fɛ n'a fɔra mɔgɔninfin ma k'a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ kelen ba maa kelen tile tɛ diɲɛ laban président jumɛn nana yan n'aw ma gɛrɛ a la u gɛrɛla président fɛn fɛn na a si ma baara kɛ sun bɛ taa tigɛ kuluba i bɛ Ala kali k'a fɔ k'u tɛ dumuni k'u ka so n'u sera kuluba hali i bɛɛ k'a tɛ dumuni sɔrɔ u bolo u b'a minɛ u b'a bɛɛ sanni i y'a fɔ k'a dun i y'a faamuya fo b'u nɛn kɛ ka assiette nɛmu o de banna dumuni tɛ taa kɛ kuluba tuguni foyi tɛ sara aw la tuguni foyi bonya tɛ da aw kan parce que aw dati de banna wallahi ne balimaw mɔgɔ tɛ se Asimi na bi wallahi n bɛ n kali Ala la k'a da kun jumɛn kan a ye baara ɲuman min kɛ a bɛ sira min kan maliyɛn den bɛɛ kunkolo b'a kan da la ko Asimi ka nin baara in kɔ ye lafiya de ye o de la bɛɛ b'a kɔ dɛ aw bɔra yan k'aw bɛ nkalon da jamana la ko constitution kana yɛlɛma ko fɛn b'a kɔnɔ ko laïcité b'a kɔnɔ o ko passera cogo di o tun kan ka aw sɔn hakili la k'a fɔ kɛlɛ cogo tɛ Asimi na mais ni danga bɛ sɛ kɔ a bɛ don muru jago de la ni hadamaden ta tiɲɛna i bɛ t'i yɛrɛ ci fagabaga tɛgɛ kɔnɔ an bɛ Ala de deli ka kira deli le 13 bɔli foyi kana bali an bɛ Ala deli ka kira deli Ala k'a to le 13 aw ka bɔ n'aw bɔra o maloya bɛ bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan bilahi n'aw bɔra a bɛ lakali tariko la ne balimaw wallahi maliyɛn denw bɛ Asimi fɛ wallahi billahi maliyɛn denw bɛ Asimi fɛ semasi mɔgɔ tɛ Faransi yan min b'a fɛ u ɲugun bɛ bɛɛ la ne c'est que dɔw yɛrɛ ka kumakan bɛ n bolo mais n tɛ se ka jouer parce que o ma ordre di yan wallahi a dɔw ko n'olu tun bɛ Mali kɔnɔ k'u tun bɛ marifa ta semasi kama
a dɔw ko n'olu tun bɛ mali kɔnɔ ko tun bɛ semasi bɔ baara la ko n ɲa bɛ petini sigilen na ko daba jawara bilakoro fara saba ka ban baara ma ko parti politique a tɛ marché yan bi a tɛ marché a sini Assimi i kan ka degré ta min ye semase ka supprimer ka bɔ mali territoire kan Assimi kan ka degré ta min ye semase k'u ka parti ka ci ka bɔ parti politique tɔw t'u la parce que semasi a tɛ ala dɔn a tɛ kira dɔn a tɛ mali fɛ olu bɛ fɛn fɛn fɛ diɲɛ kɔnɔ wari ani place o tɛ marché yan bi i ka degré ta semasi ko ka ba mali kɔnɔ pewu hali Yada Agali ka fisa ni semasi ye hali Amadu Gufa ka fisa ni semasi ye waati min na maliyɛnden bɛ concentré don k'an bɛ don Kidali semasi ko k'a bɛ bɔ anw kama aw ɲugun bɛ bɛɛ la bi bɛɛ tigɛra aw la bi maa si ka danaya ta aw kan n'aw bɔra Assimi to kuma maa si to kuma maliyɛndenw yɛrɛ de b'aw kun ci k'aw da fara Daba Jawara sigilen bɛ ko Assimi tɛ se ko Assimi ka bɔ yen ko civil kana sigi Mali kun na ne ye nin fɔ yan dɛ n ko politicien don n ye nin fɔ yan dɛ n ye nin fɔ yan ko politicien don n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw mɔgɔkɔrɔba kuma suruku b'o don n y'a fɔ yan dɛ n ko Amadu Dunga ye anw wele yan min ye appel de 20 février walima mun n t'a dɔn ko kadiri mɔgɔw o waati o sera Haidara ma o sera Soya Bayaya ma o sera comment s'appelle Imam Diko ma ne y'a fɔ yan dɛ n ko comment s'appelle Amadu Dunga min bɛ ji soli k'a di Diko ma i y'a faamuya b'a la min bɛ Diko ka samara don a sen na min bɛ Diko ka dulokibaw ta nɔfɛ cɛ tɔgɔ Amadu Dunga ko Amadu Dunga y'an wele yan dɛ n ka ko kadiri mɔgɔw sera olu ma k'olu sɔnna ko k'u tɛgɛ di kadiri mɔgɔw ma o waati kelen Dunga tun bɛ primature la a bɔra o la a ko k'u sera Ben de Cerveau ma Adama Jara de Ben de Cerveau ko Ben de Cerveau fana ko ale fana sɔnna u ta ma k'u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ne y'o kuma fɔ yan mɔgɔw tun sigasigalen b'o kuma la mais anw tɛ nkalon da mɔgɔ la mɔgɔkɔrɔba kuma suruku b'o don Ben yanni Ben ka taa kaso la a ye kuma min fɔ dɛ an k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ ni ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se o n'an y'a déposer hali giri tɛ se ka ta ka bɔ yen ne y'a fɔ yan ko Amadu Dunga ye anw wele k'a fɔ ko ni Ben ninnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a Ben bɛna confirmer yanni a ka taa kaso la ko bɔli bɛna kɛ octobre kɔnɔ ko bɔli bɛna kɛ octobre kɔnɔ Ben y'o jɔn cogo jumɛn n'a ni ninnu tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo semasi mɔgɔ ko k'olu bɛ bɔ octobre yanni olu k'a fɔ Ben fɔlɔ de y'a fɔ i y'a faamuya b'a la ko octobre ko bɔli caman bɛna kɛ a ko video sen fɛ a taara kaso la an ka Ben lamɛn dɛ nkalon tɛ da mɔgɔ si la yan wa n'an y'a déposer n ka cɛ hali giri tɛ se ka ta ka bɔ yen dɛ ne y'a fɔ ko ani Amadu Dunga Mayiga bɔra don o don ko cin cogin cogo a kumakan bɛ yen o mais an tɛ mɔgɔ kumakan joué ten dɛ n'a bɔra ko cin cogin cogi a ye weleli kɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ yan dɛ a bɛ yan dɛ i bɛ mɔgɔ dɔw de ye an bɛ Ben nin kɔ Ben nin ka ɲi Ben ni jugulamɔgɔw de tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo Ben sera k'a dɔn cogo jumɛn ko bɔli bɛ kɛ octobre kalo la u bɛ communiquer ɲɔgɔn fɛ a lamɛn dɛ. Ça c'est oui ko caman bɛ yen coïncidence caman bɛna bɛn mois d'octobre ma quoi. Oui. Oui. Kosɛbɛ coïncidence caman de bɛ yen min bɛna bɛn a ma. Oui. Donc an bɛ sigi l'octobre. Oui. Ko caman na. Ko caman na. Ko caman de bɛ yen. Voilà aw tulo b'a la c'est vrai que nin ye arasiba ci dɔgɔnin yɛrɛ yɛrɛ de ye quoi ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ ani jugulamɔgɔ de tɛgɛ i m'a ye a teri sigi nin don a bɛ nin kuma fɔ don min na ko Assimi ninnu ka taa ka bɔ yen ko élection ka kɛ mɔgɔ min ko Assimi ninnu ka san 5 kɛ fanga la o mana t'i sigi ko Assimi ninnu ka taa ka bɔ yen ko élection ka kɛ e cɛ an ka kɛ ala kama an ka mɔgɔ ko dabila sa depuis ne bɔra arasa kɔ ni tɛ tugu mɔgɔ kɔ tuguni fo ka diɲɛ wuli ni Assimi ye sira bila bilahi n b'a bila n'a ye Mali ko bila n b'a bila an bɛ Mali de kɔ dɛ i bɛ don min ko an bɛ Assimi kɔ ni Assimi banna ka minɛn san bi k'a di sɔrɔdasiw ma ni kɛra fɛ ala kana hɛrɛ kɛ a ɲɛ ne y'a fɔ a depuis kunasini n ko Ben ye comment s'appelle Amadu Dunga y'anw wele k'u sera Ben nin ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko Ben sɔnna a dalilu tɛ nin ye Ben sera k'a dɔn cogo jumɛn i y'a faamuya ko bɔli bɛ kɛ octobre kalo la n'a ni ninnu tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo la question est là ne balimaw a y'aw sigi aw ka miiri sa a y'aw sigi aw ka hakili jaga bɔ ne y'a fɔ yan ko Amadu Dunga ye n wele i y'a fɔ ko kadiri mɔgɔ sera cɛkɔrɔba ma k'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko cɛkɔrɔba sɔnna mais ko cɛkɔrɔba ko k'ale tɛ bila ɲɛfɛ dɛ ko parce que k'ale ma ko bi
cɛkɔrɔba n'aw hakili b'a la cɛkɔrɔba ye bɔli min kɛ f'aw ko ko mɔgɔtarawa ne ye 10 millions d'a ma depuis mɔgɔ bɔra cɛkɔrɔba kama cɛkɔrɔba siranna mais kadiri mɔgɔw sera a ma a m'a fɔ ko ayi dɛ a ko k'a bɛ far'o kan mais ko kadiri mɔgɔ de ka bila ɲɛfɛ fɔlɔ n'olu bilala ɲɛfɛ n'u sɔrɔ ka ko dilan waati min na ale n'a sɔrɔ ka tugu kɔ o kuma kelen kɔnɔ Dunga ko bɛɛ ni sɔnna walahi n'i ye nkalon da la Ala kana hɛrɛ kɛ n ye ko bɛɛ ni sɔnna olu ta ma ne ye kuma fɔ yan dɔw bɔra panpan na non bɛɛ ni tɛ sɔn bɛɛ ni tɛ sɔn ma bɛɛ ni sera k'a dɔn cogo jumɛn ko semasi mɔgɔ bɛna bɔ comment ça s'appelle le 13 octobre bɛɛ ni sera k'o dɔn cogo jumɛn n'a n'o tɛ communiquer n'a n'o tɛ ɲɔgɔn fɛ la question est là bɛɛ ni dun ye kuma in fɔ bi tɛ dɛ yan'a ka taa kaso la de y'a fɔ ko bɔli bɛ kɛ octobre la i jɔ n ka kumakan k'a la tuguni a lamɛn dɛ. Ça c'est oui ko caman bɛ yen coïncidence caman bɛna bɛn mois d'octobre ma quoi. a lamɛn dɛ. oui oui kosɛbɛ coïncidence caman de bɛ yen min bɛna bɛn a ma. oui. donc an b'i sigi d'octobre ye. oui. ko caman na. ko caman na. ko caman de bɛ yen. Mali yɛrɛ bɔ sans c'est pas la peine. Mali yɛrɛ bɔ o de la Mali aw kana tugu mɔgɔ kɔ tuguni n'aw tugura mɔgɔ kɔ a b'a ka temps perdu pewu ka taa jɛkulu sigi an bɛ karisa kɔ an bɔra o kɔnɔ pewu an b'an kelen de la ni mɔgɔ min ka ɲi don min an bɛ tɛgɛrɛ fo ko n'i ye sira bila an jɔlen bɛ a ka coup de pied d'i ma an tɛ mɔgɔ kɔ tuguni dɛ an bɛ Ala de kɔ an b'an faso de kɔ a ne ye nin fɔ yan kunun ko bɛɛ ni sira bila bɛɛ ni semasi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ ni kadiri mɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ ni asimi jugulamɔgɔw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo parce que k'a da kun jumɛn kan depuis bɛɛ tiri sigi ka asimi ninnu dɔgɔya ko casquette tɛ don ko banfula de bɛ don i y'a faamuya wala mɔgɔw bɔra bɛɛ ni kama bɛɛ tilala ka nimisa a ka kuma fɔta la k'ale bɛ taa yafa ɲini asimi fɛ asimi ma sɔn ani bɛɛ ni ka ɲɔgɔn ye tuguni parce que u tigɛra a la bɛn de tiri sigi masika plateau sanfɛ ko waati min na ko maliyɛnw tɛ ka malosɔnna sɔrɔ k'a dun ko asimi taara combien de milliards fara présidentielle wari kan ala ma ye kira ma ye depuis o kɛra asimi tigɛra a la ani asimi dɛsɛra ka ɲɔgɔn ye ani asimi dɛsɛra ka communiquer a dusu bɔra ka taa fara juguw kan walahi n bɛ kali ala la a taara fara juguw kan n'a tun ma taa fara juguw kan bɛn bɛ se k'a dɔn cogo jumɛn ko bɔli bɛ kɛ octobre bɛn dun ye nin fɔ a ka ca ni kalo kelen ye semasi mɔgɔ mana valide k'olu bɛ bɔ le 13 octobre yanni semasi mɔgɔ ka fɔ k'olu bɛ bɔ bɛɛ ni fɔlɔ de y'a fɔ ko bɔli bɛ kɛ mɔgɔ k'u sigi k'u miiri a ka mɔgɔ ko dabila ko to tiɲɛ ko tiɲɛ de bɛ laban ni mɔgɔ ka ɲi waati min na anw y'a fɔ yan anw ye kɛlɛ caman kɛ katikaw bɔra ka bɛn dɔgɔya don min na anw de ye bɛn défense ta yan katikaw bɔra ka bɛn nɛn don min na anw de ye bɛn dɛmɛ yan nka ni mɔgɔ tɛ sira ɲuman kan cɛ b'a bila a bɛ taa n'a ka fɛn ye ne y'a wele siɲɛ joli ko n dɔgɔ i bɛ sira min k'a dabila n y'a wele ko bɛn de sɛbɛn k'i bɛ sira min k'a dabila walahi n y'a wele a siɲɛ joli n k'a dabila a ma ne lamɛn Sidiki Kuyate ninnu y'a bila sira jugu kan ni politiciens u taara nɛgɛ parce que o manipulé ka nɔgɔ ka Arasbachi denkɛ o de bɛ nin ye quoi Arasbachi de bɛ nin fabriqué hali Arasbachi min filɛ nin ye i ɲɛ b'a la n'a tigi sigi a bɛ panpan a bɛ kumabaw fɔ i kelen n'a kelen bilahi c'est que i b'a don i poche kɔnɔ quoi manipulé ka nɔgɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bɛn de cerveau aussi pareil olu bɛ fɛ ko ka diya bɛɛ de ye o dun tɛ marché bi dɛ ne ka tiɲɛ nalen filɛ nin ye ne ye kuma min fɔ a tiɲɛ bangera bi n y'a fɔ ko Amadu Dunga ye anw wele k'a fɔ u sera bɛɛ nin ma bɛɛ ni sɔnna ko k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a tɛ nin ye semasi ko k'u bɛ bɔ le 13 octobre yanni bi ka se bɛɛ ni fɔlɔ de y'a fɔ ko bɔli bɛna kɛ octobre n'o tɛ ɲɔgɔn kalama bɛɛ ni bɛ se ka t'i sigi Masika plateau sanfɛ cogo jumɛn ko bɔli bɛna kɛ octobre u bɛɛ tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ka di min y'a ta n'a man di min y'a to yen i bɛ dɔw mankan mɛn ani bɛɛ ni fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ i kungo i bolo ye o y'i kungo i bolo ye yanni bi ka se anw y'a wele yan dɛ yanni bi ka se anw y'a wele ka kuma caman fɔ a ye mais denmisɛnnin kara a bɛ kurunkunbɛ de ɲini voilà e bɛ se ka t'i sigi cogo jumɛn ko bɔli bɛ kɛ le octobre ne e t'a tɔn kɔnɔ ne filɛ nin ne ni fanga ni mɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ni ne ye fɛn fɛn fɔ olu ka ko kan walahi o ye tiɲɛ de mais jugulamɔgɔw ka ko ne n'olu tɛ tɔn kelen kɔnɔ an tɛ fɛn kɛ ne bɛ se ka bɔ olu ka ko kalama cogo jumɛn la question est là ka tila tuguni ko élection ka kɛ mɔgɔ min ko élection kana kɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ min ko Asimi ka san 5 kɛ Mali kunna o tigilamɔgɔ ka bɔ tile kelen kɔnɔ ko Asimi ka taa ka bɔ yen fa b'a fɔ k'u bɛ sunɔgɔ la mais il est corrompu n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an b'a laban ni comment ça s'appelle MINUSMA
pour qu'an ka ere kana janya minisima Guinée casque bleu min tun be olu tagatɔ olu kɔntannen ba don ko wala a y'o lajɛ ni ye Guinée ta de solution t'a la tuguni a bɛɛ bɛ yen. Madame, merci beaucoup pour l'assistance sociale. Voilà. Merci, hein. Madame, vraiment. Assimi de Bey. Ouais, que Dieu vous protège ici. Merci, vraiment, c'était pas facile. Ah ouais. Koso, de retour au pays. Voilà. Ah oui. Ni Guinée municipal de Guinée casque bleu. Olu yɛrɛ ko k'olu nisɔndiyalen don tagali ko a bɛnna olu ma Assimi de bɛ yen bilahi n ye n kali ala la le 30 octobre le 30 décembre mana se ka minisima mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ yen bilahi Assimi b'i minɛ ka t'i bila fɔrɔ la bilahi le 30 octobre a mana décembre mana se ka mɔgɔ sɔrɔ yen wallahi e bɛ taa sɛnɛ kɛ fɔrɔ la bilahi n ye n kali ala la dernier jour ye le 30 décembre de dernier jour le 30 décembre n'o sera ka minisima cɛden fɛn fɛn sɔrɔ Mali territoire kan e t'i ka jamana ye tuguni e tɛ bɔ Mali kɔnɔ tuguni a y'a sigi aw tun ma taa fara Sema Terroriste kan Assimi ye baara min da aw kan aw tɛ ne ka presse tagali la a caman tun bɛ ka taa fara Sema Terroriste de kan hali u ka minɛnw tun bɛ ka di Sema Terroriste ma a bɛ cogo di Mali ye béton de ye béton kogo Mali ye kulu de ye binna k'a b'i bo tigɛ a mana bi k'a b'i bo kari i yɛrɛ b'a dɔn ko solution t'a la bi a bɛɛ presselen don bi parce que n'i ma taa i bɛ kɛ su ye n'i ma taa Assimi b'i faga a bɛɛ presselen don bi u ka t'u ka jamana la dangadenw ka taa fitinɛ kolokolo mɔgɔw ka jamana kɔnɔ k'u bɛ wari min sɔrɔ minisima ko in na n'a y'a sɔrɔ i y'a faamuya sɔrɔsiw bɛ 40,000 de ta u ka jamana la 40,000 n'u donna minisima kɔnɔ bɛ 5 millions de ta par mois walima 6 millions a dɔw yɛrɛ bɛ 20 millions ta par mois a dɔw bɛ 20 millions ta o bɛ sɔrɔ ka taa Dakabana sow ta Bamakɔ u bɛ taa sow ta Bamakɔ so min n'a y'a sɔrɔ par exemple ne ka so ni tun bɛ ka bila luwanse la 40,000 de minisima mɔgɔ bɛ se ka t'i jɔ ne ma Bala yɛrɛ i ka nin so in ka d'an ye dɛ an bɛ se ka taa kalo an bɛ se ka sara 1 million an bɛ se ka sara ka taa nin ko tun bɛ k'a minɛ ni stratégie bɛɛ de quoi pour que an ko ka diya u ye ni stratégie bɛɛ ye o de la u tagali tɛ bɛn dɔw ma parce que o tun bɛ wariba don dɔw ka so la Assimi de bɛ yen Mali bɛ jɔ bɛɛ k'i hakili sigi an ka Assimi dɛmɛ o de bɛ n bolo k'a fɔ maliyɛnw ye Assimi de ye blindé san Assimi de ye avion san Assimi de ye drone san Assimi de ye Faransi gɛn ka bɔ Mali la Assimi de ye minisima gɛn maliyɛn dɔw ye fɛn fɛn ɲini Assimi fɛ a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ Assimi de bɛ ka zo minɛ ko ça veut dire que Assimi ye ko kɛ quoi ne ma mɔgɔ ye min y'a kɛ Mali kɔnɔ quoi Assimi ye baara kɛ ne ma président ye min y'a kɛ Mali kɔnɔ Modibo Keyita tile o ma kɛ anw ɲɛna dɛ mais Assimi tile o kɛra anw ɲɛna président fɛn fɛn na anw y'a ye k'a daminɛ Musa la ka na Alifa la ka na ATT la ka na Jugu Sago min bɛ lahara Assimi min kɛ o si ma kɛ Mali yɛrɛ tɛ dɛ Afiriki bɛɛ n'e nana ko i bɛ n'o kɛlɛ i b'i yɛrɛ mago sa fu avion sanna tilegan de fɛ blindé sanna tilegan fɛ Faransi gɛnna tilegan fɛ ministres minɛna k'u don kaso la jamana nafolo tɛ ka buruja président tɛ ka voyager mais Mali bɛ ka jɔ Assimi tɛ ka wuli ka se mɔgɔ si ma a tɛ ka taa delili kɛ yɔrɔ si Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ e b'o kɛlɛ i bɛ taa min o tun bɛ mɔgɔw bagabaga ni diinɛ de ka mɔgɔw bagabaga ni jama ye o bɛɛ banna bi ko Haidara taara se Diko ma k'o kana bɔ Serifu ma taa ni Haidara n ɲinɛna o yɔrɔ n tun bɛna ɲinɛ o yɔrɔ kɔ an ɲɛ b'a la u yɛrɛ ka page sanfɛ i jɔ n ka yira u la dɛ o kana fɔ k'an bɛ nkalon tigɛ a bɛ Semasi mɔgɔ yɛrɛ de ka page sanfɛ filɛ ko Haidara taara se comment ça s'appelle ko Haidara taara se imam ma imam Diko ma cela veut dire que imam yɛrɛ de ta ye Semasi a filɛ nin y'u ka page de a filɛ nin ye nin y'u ka page de Semasi mɔgɔ ka page de filɛ nin ye u y'a sɛbɛn ko Haidara taara se Diko ma k'u bɛna bɔli min kɛ le 13 k'u ka bɔli in jɔ k'u kana bɔ k'u ka dabila toute façon nin mɔgɔ fila bɛɛ de ye kelen ye Haidara ni Diko a bɛ 5 ni 6 faya t'a la tuguni dɛ Haidara ni Diko a bɛ 5 ni 6 n'a ka di aw ye a ye bɔ mɔgɔ t'aw fɛ Mali kɔnɔ tuguni n'a ka di aw ye a bɛ min kɛ a y'a kɛ a kana taa ɲɔgɔn deli dɛ a ye ɲɔgɔn su ka taa kojugu la mais maliyɛn den bɛɛ bɛ Assimi kɔ bi bilahi danbe sira kan Mali hɔrɔnden halaladen bɛɛ bɛ Assimi kɔ bi Haidara bɔra yan kunasini
y'a faamuya b'a la ko autorité tɛ Mali kɔnɔ ka Mali bɛɛ dɔgɔya n'i nana ko i bɛ nin t'i yɛrɛ ko diya mɔgɔ ye ko e bɛ taa ninnu deli k'u ka bɔ mun nafa bɛ ninnu na ko e bɛ taa olu deli nin bɛɛ de pour que ko bɛ se ka diya mɔgɔ ye nin waati in na a ye kojugu min kɛ mɔgɔw ka ɲina o kɔ Haidara si bɛ yɔrɔ min na k'an ka t'i sigi bi ko autorité tɛ Mali kɔnɔ n'i ye fɔ k'a y'a fɔ ka da sansi wɛrɛ de kan k'a y'a ni ala na ka ca hali n'i bɛ nin fɔ nin tɛ fɔ nin fɔ cogo la autorité tɛ Mali kɔnɔ n b'a fɔ je répète ka Mali bɛɛ dɔgɔya se tɛ aw ye tuguni bilahi bɛɛ ye aw sugu dɔn bilahi o de la ne ko Asimi ka ninnu dɔw minɛ k'u kari kaso la ninnu ka kɛ ka dɔw ladi quoi ninnu ka kɛ ka dɔw ladi Haidara ye kojuguba min kɛ nin tile fila a bɛ bɔ sisan an taara ne de y'u bali u kana bɔ ninnu bɛ bɔ u bɛ taa min mɔgɔ t'u fɛ u nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la u bɛ taa min n'u bɔra walahi u bɛ to nin ko in la n'u bɔra ni malo to tɛ foyi sɔrɔ jabi ko ninnu ye politiciens de ye quoi n b'aw bila yan ninnu bɛɛ politiciens de bilahi ninnu ye politiciens de ye u ma diinɛ in kalan dɛ mɔgɔ minnu ye diinɛw kalan olu bɛ misiri la o Asrafu Sarafa ɲɔgɔnbu ye olu ye diinɛ kalan o de tɛ i ma ye Asimi ninnu de bɛ se ale ma Asimi ninnu de bɛ taa se ale ma ale tɛ se mɔgɔ ma o ale b'a ka jamana jɔn n'a ka silamɛya mais politiciens minnu dalen bɛ Bamakɔ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ayiwa Bagunu diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛ yen mɔgɔ ɲɛ t'olu da la politiki la Kayi diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen i y'a faamuya b'a la Sikaso diinɛ mais ninnu fila i y'a faamuya b'a la olu de bɛ Bamakɔ ye ko bɛ jamana ɲagami bi a tɛ marché yan a tɛ marché bi an b'a fɔ aw ye mɔgɔ minnu b'a la ko Semasi ta tɛ Diko ta ye a y'a kuma bila dɛ Semasi ye Diko de ta ye mɔgɔ minnu b'a la bi Semasi tɛ foyi kɛ ni Diko t'a kalama ne de filɛ ne k'a fɔ aw ye Semasi tɛ foyi kɛ ni cɛkɔrɔba t'a kalama tɔn in sigira Diko de tɔgɔ la Diko de ta ye tɔn in ye mɛ fo k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa n'an nana ko an b'a lahara jɔn ala b'a ɲininka quoi Semasi ye Diko de ta ye Semasi n'i y'a ye bi Semasi bɛ t'i sigi k'ale bɛ bɔ o jigi dalen bɛ jɔn kan Daba Jawara ni bilakɔrɔ fara saba bɛ se ka t'i sigi cogo jumɛn ko Asimi ka bɔ fanga la u jigi dalen bɛ cɛkɔrɔba de kan u ni cɛkɔrɔba tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u tɛ foyi ka ɲinama Semasi Diko de ta don bi Diko de ta ye sini fɛn fɛn bɛ kɛ Semasi kɔnɔ Diko b'a bɛɛ kalama mais n'aw bɔra ni malo ta tɛ foyi sɔrɔ déjà mɔgɔ si t'aw fɛ bi ne ye pari bɛɛ don ɲɔgɔn na ne ma mɔgɔ sɔrɔ aw ko ka di mɔgɔ min ye ne ye pari bɛɛ don ɲɔgɔn na aw tɔgɔ duman tɛ mɔgɔ si da kɔnɔ bɛɛ bɛ k'aw nɛni bɛɛ bɛ k'aw dɔgɔya la honte ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ